Ukraine dugu min bɛ yen ko Mykolaiv, Irisi jamana ka gɛlɛndenw binn'o kan, a mara yɔrɔ ɲɛmɔgɔ ale ka kuma la, mɔgɔ 2 o jogira a sen fɛ, nka mɔgɔ si ni ma to a la. Itali jamana fanga ɲɛmɔgɔ Mario Draghi ye walan sɛmɛ a ko kɔrɔmadonbagaw, olu kɛlen ka jigisigi kalata min tun kan ka k'a ye, u sama ka bɔ a kɔrɔla la, mun bɛ sɔn k'a yira ko kalafili teliman bɛ sɔn ka kɛ. Allemagne jamana ka gaz ni ale bɛ tɛmɛ ni ka gazoduc ye ka bɔ Russie la ka sɔrɔ ka na farajɛ jamana la, datugulen tile 10 labɛnni kosɔn, ko a bɛ tɛmɛ Nord Stream fɔlɔ min fɛ, ko a dicogo tɛmɛ cogoya min na, ko dɔ bɔr'o la. Banni sirila jamana fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Benjamin Netanyahu ko ale nɔ fosi tɛ lakana fosili mun nana ni ɲɔgɔn digidigili ye f'a ye mɔgɔ 45 faga salon. Chine jamana la, mɔgɔ kelen sara, mɔgɔ 25 olu jogira ka fiɲɛ juguba dɔ ni ale wulila Jiangsu, Chine jamana kɔrɔnyanfan na. A bɛ mɔgɔ 2000 bɔ minnu ka so tiɲɛna n'u bololafɛnw, sigida ɲɛmɔgɔw ka kuma la.